Kalo jiripa ni o ye an ka fintigilakaw ka kunnafonidiso ye u bɛ kunnafonidilaw ni ka ulu wele ka kalo kunnafoni ni ka o da kunnafonidilaw ulu kulo kan mais kalo o kunnafoniyaw dira bi juin kalo tile 3 san 2024 kunnafonidilaw ulu ma a kɛra diripa ale so yɛrɛ o kɔnɔna la walasa ka se ka kunnafoniya caman ni ka o sɔrɔ aw ni an ka jɛ ni ka a lamɛn. A bɛ kalo 3 bɔ bibi na an ka finitigilakaw wulilen bɛ k'u jɔ ka baarabolo dɔw boloda baarabolo mun b'a kɛ u bɛ taa jatigɛwale mɔgɔw ka t'u yɔrɔ ɲini jatigɛwale mɔgɔw bɛ se ka dangari k'u la cogo min na ani jatigɛwale mɔgɔw ka sigidaw bɛ se ka dangari k'o fana na cogo min na a bɛ san damadama bɔ san 3 bɔ bi faamaw ye wulikajɔ dɔ boloda n'an y'o tɔgɔ da ko opération kɛlɛtigi in fana na o kɛla komi ni opération in bɛ cogo min na donc n'i ye jateminɛ kɛ kuma dɔ la a fɔla aw tun b'a mɛn bɔlɔlɔw ka kuma bɛɛ ko jatigɛwale mɔgɔw u bɛ bawulen kɔnɔna na u bɛ kolokani fanfɛ duguw la u bɛ taama-taamaw la effectivement u tun kɛlen k'u dange u sigiyɔrɔ kɛ bawulen kɔnɔna ye donc faama mɔgɔw ye opération dɔ de wuli ka taa u yɔrɔ ɲini k'u gɛn o de y'a to kalojan tɛmɛnen na aw tun b'a ye fréquemment sur les réseaux sociaux ko mobili 5 bi yan fɛ moto 100 bi yan fɛ parce que u tun bɛ boli de la sigiyɔrɔ tun t'u la jɔyɔrɔ tun t'u la sigiyɔrɔ t'u la. Donc c'est ce qui a expliqué cette opération. Donc opération de bɛ sen na hali bi. Donc ni mun daminɛna bawulen kɔnɔ o de taala laban fo Mauritanie frontière la jusqu'à ce que baara minnu kɛla yen a nana ni furuku ye ani an sigiɲɔgɔn cɛ n'o ye Mauritanie ye. Mais hali bi faamaw b'o o wulikajɔ in kɔnɔna de la n'o wulikajɔ in jateminɛ dangari caman kɛla jatigɛwale mɔgɔw la kalo tɛmɛnen na comme kalo tɔ 2 tɛmɛlen kɔnɔna na mais an tɛ se k'a fɔ ko dangari kɛl'u la pete-petew parce que hali bi u fanga n'an wulila ka wulikajɔ fɛn fɛn kɛ i bɛ taa sɔrɔ u bɛ taa mugu juguw de don dugukolo la ni an ka finitigilamɔgɔw bɛ tɛmɛ u bɛ se ka olu dangari k'u la cogo min na donc k'a fɔ ko u k'u jɔ k'a fɔ u bɛ kɛlɛ kɛ an k'u jɔ face à face ko ka kɛlɛ kɛ o fangaba t'u la tun donc o de hukumu kɔnɔna na komi dangari kɛlen b'u la kosɛbɛ u y'a lajɛ Jafara bɛ yen ne ye jateminɛ kɛ nin kalo in tile 3 u taala dangari kɛ an ka sigida dɔ la an ka finitigilakaw ka sigida dɔ la o kɛla Jafara bɛ yen donc an ka mɔgɔ 5 bɔnɛn'u nin na ani ka mobili dɔw tiɲɛna mais u y'a essayer k'o ɲɔgɔn fana de kɛ Muruja nin kalo tile 26 n'o dimanche jan tɛmɛnen ye mais u tun sigilen tɛ ni mun ye o de y'u sɔrɔ ye donc n'i ye jateminɛ kɛ an ka mɔgɔw ye dangari k'u la sur place a don kelen na ani tile 2 minnu dal'o kan an ye jatigɛwale mɔgɔw u ka su 100 ɲɔgɔn de ta alors n'i ye jateminɛ kɛ hali jumadon tɛmɛlen ɲɛmɔgɔ mun bɛ Kati n'o de bɛ Muruja zone Ɲara zone n'ale de b'o kunna a ye kibaruya dɔ d'an tulo kan k'hali bi Murujakaw nana su dɔw ko f'u ɲɛna Muruja kungo kɔnɔnaw na donc vraiment a kɛla masiba u ma kosɛbɛ u tun hakili la k'u bɛna se mun sɔrɔ an kan donc o de nana kɛ masiba ye u yɛrɛ bolo donc o ɲɔgɔnna camanw de kɛla n'i y'a ye u bɛ munumunu na c'est que dayɔrɔ t'u la sigiyɔrɔ t'u la jɔyɔrɔ t'u la bibi in na parce que aw ka finitigilakaw de b'u kɔ u bɛ yɔrɔ yɔrɔ u bɛ taa dangari k'u la u sigida bɛ yɔrɔ yɔrɔ ka dangari kɛ u sigidaw fana na n'i ye jateminɛ kɛ u ye mugu jugu ninnu o de kɛlen b'u ka force ye sisan ani ka taa exaction kɛ population kan n'an m'a mɛn k'a fɔ dɔw bɔtɔ dɔgɔjɔ la u bɛ t'u kunbɛn ni ou bien u bɛ taa ka taa population dɔw ka taa dɔw sɔrɔ ka t'u bɔnɛ u ni na c'est comme u y'a essayer ka mun kɛ Muruja parce que Muruja ta in na u ye défi fana de lancer population ma dugutigi yɛrɛ principalement donc u y'a daminɛ
boucher mu sogo feerela mun tun bɛ faamaw ka sogo faamaw n'o tun bɛ baara kɛ a don kelen na dimanche don kelen na u fɔlɔla k'o de faga Muruja donc u tun kelen k'a fɔ fana ko dugutigi k'u t'a to yen et puis u bɛ Muruja ci bɔgɔbɔgɔ ka kan ci bɔgɔbɔgɔ donc o de ma ɲɛ sɔrɔ u bolo donc n'i ye jateminɛ kɛ fana Minaka sigida Minaka mara la baara caman kɛla ye hakili b'a la kalo jan tɛmɛnen n'o ye avril kalo ye dankarikɛliw ka terroriste ba dɔ la n'o ye EGS terroriste ye n'o ye Abu Uzeifa donc o kelen in de bɛ sen na donc mun bɛ k'a jira hali sisan EGS mɔgɔ ninnu ni kɛ b'u kɔ soit u bɛ t'u yɛrɛ di faamaw ma ou bien u bɛ t'u ka mugujugu di faamaw ma pour que o ni bɛ se ka lakana cogo min na an bɛ k'o caman de ye sisan Minaka mara la an bɛ k'o caman de ye Kidali mara fana na donc k'a fɔ ko fangaba b'u la an tɛ se k'a fɔ ko fanga t'u la hali bi parce que u b'a essayer la ka dankari k'an na ni mugujugu minnu u b'o don dugu la mais k'a fɔ ko u bɛna ko ka na dankari kɛ faamaw la ɲɛ ŋuwɛn o fangaw dɔgɔyaliw bolo sisan dɔɔnin mais an tɛ se k'a fɔ k'hali bi k'u tɛ se ka fɛn kɛ parce que n'i y'a ye an bɛ kɛlɛ mun na a bɛ fɔ a ma guerre asymétrique i t'a dɔn mun ye i yɛrɛ hakili t'a la mun b'a la i bɛ taa sɔrɔ o sen b'a la i sigilen tɛ ko mun bɛna dankari k'e la o mɔgɔ la tigilamɔgɔ de bɛna dankari k'e la donc hali bi an bɛ dubabu kɛ ala k'an ka jamana kisi an bɛ kɛlɛ mun na a bɛ san 10 ni kɔ bɔ bi ala ka a kɛlɛ in a sebaaya d'an ma ala ka a kɛlɛ in a labanko ɲuman d'an ma ala ka kɛlɛ in ala ka maliyɛndenw kisi nin kojugu in ma hali bi mais an ka finitigilakaw u kalekan de ye anw bɛ kɛlɛ nin kɛ fo ka s'a dan na parce que an talaw de kama aw bɛ fini don an na o de kama aw bɛ wari d'an ma o de kama aw bɛ samara don an sen na o de kama aw bɛ mobiliw kɛlɛkɛminɛnw san ka d'an ma o de kama donc finitigilakaw aw ka sigi n'a ye k'a fɔ anw t'an bolo jigin fɛn fɛn de ye ka jatigɛwale mɔgɔ ninnu kɛlɛ an b'o kɛlɛ kɛ fo k'o s'a dan na donc o de ye bi kibaruya ye ka da aw tulo kan aw ni ce aw ka tulomajɔ la merci bien.